أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهديه الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. ثم نصلي ونسلم على الحبيب البشير محمد المصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. أمبي الله تعالى تنوكا ولمندو kanyini masabala fa kambe swaba man fota woni keta wani ngene tabbela jelena ambe kishini nema chama nyini ala fa ko shuru aka jona mandika jomin kada e katime dan fembe ka na nyoma dan nyontina dan tuguni nodi abul qasimi muhammadul bashir sallallahu alaihi wasallam jomin do ni sella kashiye kilimpe allah taala be sele kashiye tam no boray ala ka nyi ko no mina suron kura damene noy suratu takasur yere la chaya ko fo sura yere la chaya o ko fo sura o de ni ede ni jigina makka don gelaw ma nyawo samanina kadaka kuma kambe nyeshina munuma uluye makka kawde kabila belebele fla kumbe arabu ka kabila kerengeren yala kureshu o kabila waso de kumbu ni nyonche tanafusu kongeransi o de kume kabila nunu nyonche ni che farin boran na be bonina ni wartigi boran na be bonina o ka jama chaya be kasuru nyona olu de wasura nyona sandola an ga wartigi ka chana utai an de un ka chana utai an muso ka chana utai nan folo min bambolo bi o ka chanka tema utaka hali balo min bambolo ni ko wonna na ko ke gadi ka ufaga ka tema an ka wa halanga mugo mun sara o ka chana utai na mandala anga ta shu konte kaburu dona e wasura sakwe ni ne kele ala isuran jigi ko kuma dan temera ko kata shu ere konte kaburu la o beta kaburu don ere la de o ma da foli da mama de o ya kede ni shu min fle ni ti karsa shu ye o yanga mai ni shu min fle ni fle ti karsa ta ye o yanga mai o ba konte ti halanga shu ka cha kaburu la ka tema utaka ora e waso ede anyere baga waso nywana ndoni ma anda maseni mafolo de anyere kata kaburu dono o manda anyi oluta kata do kaburu kono ka shu yere konte e antikele ko kafir mun ga kafir ya kunjugo ara ko sobe ala fele ka surande jigu kama ka faala kira sallallahu alaihi wasallam ku jantu yere la ni waso bani be munde nafanya nafashita ala now bismillahir rahmanir rahim alhaakumut takathur bismillahir rahmanir rahim barakatan wa isti'ana ambe kalan damene ni masaba ala togoye ala min kara jin nema labolen tigiye na kara kiyama nema krenkrenen tigiye alhaakum ala ko fenye aw sugula atakasuru no yera la chayai ko yera la chayai aw sugula da yera la chaya nana aw okipe ka bo ala ko yerema aw ka bara kera wasode ni ka aw ka chaya de yera tro alhaakum takasuru yera la chaya o ye aw sugula حتى زرتم المقابر كفوت ربو كبر دونا كتا كبر كنو شوجتي حتى زرتم المقابر كفوت رشو كنت كبر لا كتو لج كوكا وسو بن رسد
كلا سوف تعلمون كلا على كوفلك أن ممكن يكون ينتقي سوف تعلمون أتم من يرى دوا بنودون كلا أتم من يرى دوا كوبنودون نتنون شتى ثم كلا سوف تعلمون ثم كلا على كوفة أو فلك أبلا من كنوكو ترى سوف تعلمون كونيا يرى مني كوبنودون أتمير كلا لو تعلمون علم اليقين كلا على كوتد لو تعلمون أو بنا دون علم اليقين دنجنيا دوني كفن دوني سيجاد دوني أني كفن دوني دنجنيا دوني وتكلم ما من فورلين وكبارا لا أني ما من كبارا بلا بلا لين ومامو أني ما من يربي دمننا وتكلم هل يربولو كلنت يبولو فم بيشين بيولين دوري توي ni tara sura la voyagera na fara ko ni flan no la ba fay ba ko no korati me ko ni na te do rebe o rebe se ka tima ka yara ngani nga bara chugo ye kumine chugo mi ere ba fo kiba ma ko no nana na ka bolo do yi ka fena tigi ya donne ulu de ilmul yaqini dengene ya doni ala ko ala timme kawbina don dengene ya doni na لا ترون الجحيم وتابانين كوبنا جهنم فني وقراك جين وسوني من فشيا لا ترون الجحيم أو بنا جهنم يدا أفلا وسبا من كنا فشيتالا هم سو كتشان دي ونكتشانغا نفرو كتشانغا فرو كتشا هلانغا شو كتشا كيما كنكا أو يدالي جهنم كوبينا نبكوا وسرا فمنا ولكما يوسو دبلا حليمي يرجوكو دوا دبلا eti kafiri islamai ni te islamai jogo ya bada islamai kan yi wasu mo nyoga na bada ikana yele bona kala ikana kunada nene teni meketa iki jamtu yirala ni chemai e baka fole mi ga nete ni ala fana kunted bamana nga kuma nini yiri bolo ni te ngume ni kono ni mva ni yiri bolo ni te kono ni ngume sigeyo ate sigeyo ane kunte ukumbe sa kongola wala do ala de ya de venema nine kunte polisu kumbi datugu eye sababu munna magani polisu ma datugu jonyo dema ala de do da la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha akana kasraka uciye ni kuna dali aninni ni toro ala ko ala ti me kaw bina don o ko fe fe na onye bina da jahannama ka barajugo kelaw do yoro ثم لترونها عين اليقين ثم لترونها على كوبل جيرين كوفي كوبنا يي عين اليقين دنگنيا كيلي نيري ركات يلي افوراني اني نياي كلندو ليس الخبر كالمعينه ويالا كلينيا نيري ترانيا داكا كلنتا nato yala kale ye kuma chama be dugoni kono kanala kale nate mawdali mbi lay ke galon tigale kuma chama maka palum gatime o toyo kata kanida do bela ni dalu green soro muna pmola kala ye maw fatani ka bo fen sabala alayhi salam o fen sabako na be wa an qila wa qala rabu ba fama kon ni sha'at les rumeurs nyameda u yafoda nyameda senta shikoro adalluma umanjana nyamedro uyafota aleta yode kanga njando ala ayi kuma kisema nyina ko la kale toro to de kofe me kuma chama mi voya ere ko kiyame dalluti bolo kiyama kenaka alati bla fikana ni dalluyi wa fara suratu israila wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula ikani rebla fem baji kono fem min patige kulunti bolo konye klo duskun ala ko ka bebe na tanyini kada ka bebe nyini kada ye fem min foki yayi ye kuma min foki yame ni chinya do ikishira ni galondo eti blasa fifna ko yame muna e ko de to sege be kada fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna almursalin chidon be nyini ga chidon chira munu ma olu fena titoy abebe nyini ka ala ko kiyama kene ka kawbina ye dengene ya ka yelela thumma la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im thumma la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im ala ko ni be ko fe ko kiyama don ala bina taw nyini ngaw kan nema wala hali dongo do be na somo min di musoman nema do ala be nyini ngala ibe mabli min gono nema do ala ni nyini nga soro chogola ebe moto min zanfe nemadu ala ni nyini ngala
o ye nisɔndiyara k'e ta ye nɛgɛso ye esansi tɛ k'o kɔnɔ ala y'o den fɛnɛ ma dɔ b'a sen na i bɛ ɲininka o la o ye min b'i sen na k'i kisira kisi tɛ dɛ i ye wari bɔ yɔrɔ min ka samara sa i bɛ ɲininka o fɛnɛ na nin bɔra min wa an malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqa ala na t'i ɲininka nafolo min b'i bolo i y'a bɔ min i y'a don yɔrɔ jumɛn an si tɛ to yen f'an ka ɲininka dɛ kiyama don silamɛw a ye nafolo ni ɲini cogo ɲɛ wallahi aw bɛ kisi kiyama kɛnɛ kan tile tɛ guwan maa la maa min ma ɲagaminen fara ɲɔgɔn kan nka maa min y'a ɲagaminen fara ɲɔgɔn kan kiyama tile bɛ guwa i la dɛ e ma ala kira ka hadisa dɔ bɛ yen sallallahu alaihi wasallam k'ale manton fantan bɛ don arijinɛ kɔnɔ a manton setigi ɲɛ ni diɲɛ san 500 de san 500 n'o ye o y'a ye manton setigi min y'a ta kɛ ka ɲa yɛrɛ fantan bɛ don ɲɛ aha e min y'a kɛ ka ɲa o de ko dɔ dɛ mun yɛrɛ ma kɛ ka ɲa yɛrɛ tɛna dɔn dɛ fana kɛra maa min ye wariw don sira fɛ ala yɛrɛ sɔnna sira min ma ka arijinɛ san k'i to diɲɛ na yan olu ko tɛ tile tɛ guwa olu la dɛ tile tɛ guwa olu la olu bɛ jɔ diɲɛ suma kɔrɔ n'o tɛ an k'a ɲini ka ɲa dɛ o de jɛ ka ɲi e min b'a k'a fɔ ko kasa ti wari la i mana sɔrɔ cogo cogo i b'a dun kiyama kɛnɛ kan i bɛ nimisa dɛ ha alahi i bɛ nimisa mabiliw sɔrɔla cogo di sow sɔrɔla cogo di musow furula cogo di e yɛrɛ ni furuba nin i y'a sɔrɔ cogo di nin wariba min b'i ka kɔnti kɔnɔ a sɔrɔla cogo di diɲɛ kɔnɔ ya i y'a kɛ cɛya ni keguya ye kiyama kɛnɛ kan i tɛ to yen f'i y'a bɛɛ bɔ yɔrɔ min i k'a bɛɛ fɔ i y'a dɔn yɔrɔ min i k'a bɛɛ lajɛlen fɔ summa latusaluna yawmaidhin anin na'im ko nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kiyama ala na taa ɲininka sa an ye ninnu bɔ yɔrɔ jumɛn an ye ninnu sɔrɔ cogo di an y'a dɔn yɔrɔ jumɛn suratul takasur ale bɛ ban nin yɔrɔ la ya ka bɛn aya 8 ma ni ala ye sigida nata yira an na sa ana daminɛ suratul asri la insha Allah n'ala sɔnna k'an dɛmɛ ka taa bila suratul nasi la n'o ye kuranɛ laban yɔrɔ ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka sini yira an na ala ka sini yira an na ala ka don an garijɛgɛ la ala ka hɛrɛw caya nka ni maa min kɔni ma dɛsɛ a y'aw jija sini ta kana fɔ aw kɔ dɛ sini de ta ye kuranɛ dafa dɔ ye o de fana y'a duwawu fana kɛ dɔ ye hali a bɛ maa minnu dɔn a y'u wele k'u kana bɛn n'a ye ka da ka Anas ibn Maliki kun b'o de kɛ n'a bɛna tila kuranɛ la a bɛ ci bila mɔgɔw ma k'a na kuranɛ jiginni duwawu kana fɔ aw kɔ o tuma na hali aw seko bɛ maa minnu na a y'u lana duwawu min bɛ kɛ sini a ka k'u bɛɛ lajɛlen ɲɛna aw yɛrɛ ka seereya kuranɛ dafara ɲɛna duwawu min fana bɛ kɛ a ka kɛ ɲɛna a kana dan dama ma an k'an balimaw wele an bɛɛ lajɛlen ka dɔ sɔrɔ a hɛrɛ la ala k'a yira an na ala k'a yira an na ala k'a don an siw la k'a barika se anw ma wa sallallahu wa sallim wa barik ala muhammadin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin